Balmo. Ah. Solomon Jara. Di Kunimba. Doko Sul. Doko Barakale. Doko Koko. Ah, ok. Comme il n'y a pas de conseil d'orientation, il y a un lycée là. Donc, bi fitini mun don mino de janse bamanangana pour que anga demsenu ou bien mo ko mun bi fekku fa baraw changer pour que wuluka o ni fana donia do soro donc on a que la donia koni na bi la nita a partager i balmo ni no konche koni na fatola comment les Maliens à l'extérieur donc mbeni janse en reka to dum kana pour que moko do ka dosro donc ni vidéo na ke partie fladé quoi donc on a expliqué pourquoi dans abel na ke objectif de quoi et ani na comme 9e à partir de 9e di de fusro donc bi orientation ke choko mon fan donc ani en tatikele donc mo bi Kenya mina de expliquer donc moko bi récit choko mi parce que nevi kala ça fait 9 ans maintenant bi 10e année na mbika o barakele ndeke donc donia fitini mumuna mina ni nyala sona mina o chake mina isay ko ke video fly ko blakata ko blanga pazila bon mo ko munu bi abseka mo ko munu na fa halna kana mo ko clé angala dele yo donc yo o karske donc mina continuer comme les plans objectifs donc les photos bon ne fana bon moko do di be les conseils d'orientation donc quand est au lycée là on fait on université de la bon olu moko de fana ne deme kanga vie préparée ka a planifier faut nga école sans laban ni trophée sur mu ye yali ke ka foko au trophée de ba ira ka foko c'est un académique d'excellence k'a fɔ ko ne ye moyen sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ ma bi sport kɛ an ka école la ka tɛmɛ u bɛɛ kan ya bon ne don étranger yɔrɔ kuma kɔni ni préparation tɛ o tɛ se ka kɛ bon o tɛ ne kelen ka ko ye mɔgɔ minnu ye ne dɛmɛ ka préparer ko fɛnkɛ olu bɛɛ nɔ b'a la quoi donc ne yɛrɛ de labanna ko o yɛrɛ de kɛ n ka baara ye n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ parce que ne b'a ye nafa mun b'a la quoi ni mɔgɔ b'i kɔ k'i dɛmɛ sira i bɛ se ka taa yɔrɔ jan ani fɛn ninnu donc hali ni t'i fɛn caman dɔn i bɛ se ka taa yɔrɔ jan ni si tu es très très organisé et puis a tɛ taa baara quoi donc pour bon mun na ni kalan mun ye français avant de pouvoir réaliser quoi que ce soit dans la vie vous devez savoir ce que vous voulez donc yanni ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ daminɛ n'i b'a dɔn i bɛ fɛ ka mun kɛ ça facilite la tâche. Donc, donc, vous devez décider que tout ce que vous faites est important pour vous et cela en vaut la peine. Si ce n'est pas le cas, il est temps de se fixer de nouveaux objectifs plus significants. Donc, tout le monde dans la ni va dans une faire ni ya don, c'est plus important parce que ni ya don. Ibi barakala hal ni gɛlɛya minnu sɔrɔ la i bɛ se ka o gɛlɛya ninnu i bɛ se k'o gɛlɛya ninnu ku mais n'i t'a dɔn i bɛ fɛ ka mun kɛ ni gɛlɛya sɔrɔ la dɔrɔn i ka teli k'o bila quoi ka taa fɛn wɛrɛ nɔfɛ donc adamadenya yɛrɛ filɛ nin ye bon comme n y'a fɔ a ye ma sigi conseil d'orientation yan nɔ u b'a fɔ ko courrier spécialiste donc ne b'o de kɛ lycée la yan nɔ donc ne bɛ mɔgɔw de préparer k'u ka surtout denmisɛnnin caman bɛ yen an ka denmisɛnnin caman bɛ yen u ti lycée laban donc u laban o bagi komi an b'a fɔ bagi de an ka bamanankan na bagi u ti bagi laban donc pour n'u ti bagi laban yan nɔ dun ni bagi t'i bolo i ka baara sɔrɔ cogo ka gɛlɛn donc u bɛna mun kɛ donc tɛgɛla baara ni fɛn ninnu donc o de ye diɲɛ bɛɛ ye sisan Amérique yɛrɛ y'a faamuya bureau baara o ti yɔrɔ si ye sisan tɛgɛla baara i bɛ se ka wari sɔrɔ yɛrɛ ka sama mɔgɔ min bɛ bureau baara kɛ enfin si vous êtes passionné par ce sujet car la réalisation de vos objectifs vous serez plus susceptible de vous engager de vous atteler et de vous fixer des objectifs puissants alors concentrez-vous sur ce que vous voulez vraiment accomplir et cela rendra le voyage encore plus doux comme il dit wakati de
ya wagati min fana i man ka i ka temps perdu fɛn na i ti fɛn mun fɛ donc ni si tu es plus engagé fɛn caman mana ko caman bɛ i ti sɔn k'a kɛ quoi comme ka tugu dulɔmina ninnu kɔ ou bien vagabond ninnu kɔ si tu as un objectif même visé donc o yɛrɛ de bɛ kɛ e ka fɛn i bɛ wuli sɔgɔmada fɛ i bɛ taa sɔgɔmada fɛ o de b'i miirina ko la donc hali ka tugu musomanin ninnu fɛn ninnu kɔ i b'o dabila quoi donc n bɛ ka kuma an ka denmisɛnninw de fɛ pour que muso ni ye wari sɔrɔ kɔfɛ ni ye baara sɔrɔ kosɛbɛ muso fɛn fɛn ka di i bɛ se ka an ka laada la i bɛ se k'a ta fo 4 donc ni i bɛ k'i ka vie préparer n'i y'a bɛɛ don bɔgɔ la tulonkɛ ni fɛn dɔ ye donc mɔgɔ si tɛna k'i fɛ kɔfɛ hali mɔgɔ tɛ sɔn k'u den furu i ma kɔfɛ donc n'i bɛ ka i ka vie préparer k'a daminɛ 9e ni fɛn ninnu na c'est très k'a daminɛ 9e na fo lycée c'est le moment le plus important dans ta vie i bɛ se i ka vie yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka déterminer o kɔnɔ parce que n'i ye tulonkɛ k'o kɔnɔna la dɔrɔn i ka vie yɛrɛ bɛɛ bɛ don bɔgɔ la donc c'est très important bon comme n y'a fɔ ne ye motigɛ de ne bɔra Moti n ye DEF sɔrɔ n taara Bamakɔ basket ne nana États-Unis basket canal de fɛ basket mun don j'ai pris très sérieusement donc n'i bɛ fɛn mun fɛ i b'o kɛ fɛn caman bɛ yen i b'o bila dulɔmi ni cigarette min bon ne tun bɛ cigarette min fitininma n y'a bɛɛ bila basket kama ni fɛn donc n'i bɛ fɛn mun fɛ tu sacrifies toutes les choses à cause de ça bon mɔgɔ min ne dɔn u b'a dɔn ne ka maramana ko kun man ca ten bɛɛ parce que basket de kun ne hamina ko ye donc basket de fɛn fɛn dans la vie hali école ni fɛn ninnu yan nɔ bon yan nɔ n'i bɛ école la sisan n'i ma moyen sɔrɔ i tɛ basket kɛ donc j'étais obligé de faire de bon travail à l'école donc ça ce n'était pas un problème parce que nga amena ko fana kun ne kun fɛ ka kɛ école maîtrise de toujours donc abino ou peut tourner la kɔfɛ quoi so nos objectifs ne peuvent pas être atteints par un véhicule d'un plan auquel nous devons comme y'a fait ni planter a ka gɛlɛn ni planter i bolo quoi i bɛna mun fɛngɛ komi an ka système ni Amérique système tɛ kelen ye mais an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn copier yan nɔ yɛrɛ ne fɛ yɛrɛ Mali école ka gɛlɛn ni Amérique école ye vraiment ne de y'o fɔ parce que ne y'a bɛɛ kɛ ne ye école kɛ Mali la fo DEF yan nɔ ni fɛn parce que n bɛna o fɔ mun na parce que bien vrai qu'on n'a pas plus de moyens dans l'éducation mais kalan bɛ kɛ kosɛbɛ yan nɔ tulonkɛkɛla ka ca o bɛɛ la u bɛ passer u bɛ DEF ni sɔrɔ ni fɛn donc bon ni an ka denmisɛnninw préparer la k'u ka diɲɛ yɛrɛ labɛn u bɛ mun fɛ parce que yan nɔ an ka denmisɛnninw bɛ na an ka kilasi n ka video filanan n bɛ tila k'o kɛ an bɛ denmisɛnninw ta cogo min k'u transformer k'u ka objectif dɔn k'u bila ka taa donc o bɛɛ bɛ se ka kɛ kɔfɛ donc ne bɛ ka nin kɛ de pour que an ka denmisɛnninw fana bɛ se ka nin lamɛn u ka u yɛrɛ dɔn n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ fɛ ka fɛn mun kɛ dans la vie parce que tuma dɔ la i bɛ fɛn mun fɛ fana ça chaque année mais o de la n ko k'a ta 9e na fo 12e c'est le moment le plus important dans ta vie n'i y'o gaspiller dɔrɔn c'est fini parce que ni i si bɛ ka kɔrɔbaya a ka gɛlɛn i tɛ se ka école min sɔrɔ bon États-Unis ni wari b'i kun i bɛ se ka taa école wɛrɛw kɛ i bɛ se ka taa Mali la i bɛ se ka école technique kɛ mais ni si kɔrɔbayara mɔgɔ caman tɛ taa école la on connaît ça donc personne ne peut aller nulle part s'il ne sait pas où il veut aller, à ce qu'il veut être ou faire. Donc, il y a là, comme il y a comme il y a Bamako, il y a Bamako kata Segu, ni Siratin, ni Siratlementin, ni Tado Itarom, il y a bitunu kon. Donc, ni Sirabin, ni Sabambin, Mumseka Sirairila, ou bien Boussolbin, Mumseka Sirairila, Ibise. Bon ni fɛɛrɛ tɛ yen mun bɛ se ka sira yiri la i bɛ tunu i bɛ taa laban Kayi ou bien i bɛ taa laban dugu wɛrɛw la donc o de la donc si tu connais ton chemin c'est le reste c'est facile parce que gɛlɛya minnu bɛ n'o i bɛ k'o la i b'o kun o yɛrɛ de bɛ ne i dege fɛn na bon komi ne nana basket kɛ na n bɛ ka basket de fɔ tuma dɔ la hali ni ballon bɛ mɔgɔ kun na i b'a ta basket ni mana lɛ sisan an bɛ mun kɛ entraînement na o y'a sɔrɔ an bɛ match 12 kɛ
pendant l'année, mais à mon entraînement, c'est plus de 100 jours d'entraînement. Pour que le match tan fla, match tan nane jours. Donc la préparation c'est tout. Yeah. Donc nous le sport, le sport de comme la vie même, parce qu'il est bien, il est bien. Vie ta vie c'est comme ça. Vie bon yo don fana courage tigé engagé donc ni toutes les choses sont contre toi, tu es encouragé de faire beaucoup. Okay? En réalisant vos rêves et vos objectifs sur un papier. Donc ni fait quelque chose ni mon 7 papier là souvent ça devient quelque chose qui est très religieux pour toi. Donc souvent ni au de là. Enfin, donc ni mon il se gagne là il fait mon cœur mais ni ya sebe ni mon papier il papier mon ya la il mon a sebe ka téléphone kono o la abi hakli jiki ka fe na tuma be hal ni i tugura i tergo do ko nugna mana ko ke ni hakli jiki na ni mon ke ni songa ni ga siragela ya pour que ngani laba donc o coach hambe ibe se ka to ma entraîneur do yo fo yani ne kelen ko bursu so yani na États-Unis nga entraîneur to ko Wafco Alassane Kanouté Vieux ako mako Amerique bara akili tala men mogo ya akili sa ba so nga dogo ako ko Amerique dugu flare klonga dugu oni sabe dugu ni bi fega sabe ka bi fence of kati ni na la klonga kama bi klonga ke fokati I jasi ayo fon o rofla o to me ko na fobe bo kera bi san bugambo donc ne yɛrɛ dalen d'où là il y a bon au fourné bon comme ainsi corvara c'est ça ne yɛrɛ au famille ok ne manque jamais d'objectif si vous voulez évoluer avec la vie vous ne voulez lever pas dans tous les matins avec un désir d'ardent et faire des choses comme nous le faisons ni mon affaire ça veut ni si tu as des plans si tu as un objectif ni objectif tu bolo il bi sega laban yoro la re iga mirina ko ci yoro ni objectif bi bolo ira bare bi fek mu comme ni bi fek ke bolo la baraka ni fek ke maçon ou ni fek ke soudeur ni fek ke menuisier moule le faut passer war bolo là surtout Mali est en voie de construction en voie de développement donc bolo la baraka la amma go bu chama fana la ibi sega war chama soro am sa nga sino ta ro ka na nga baraka na bul la baraka lo bambul ulu sega ni bi feka war so sa mo malla ni soudeur maçon oni menuisier oni sidadlan mo no de oni électricien no fan no peintre no fan donc war chama bu ulu yoro la sisa parce que tous les pays ali yanno côté do be ça na mala de maison no fan les quartiers qui sont en voie de construction donc on va faire et que sobi en rôle ni en rôle ni war sugu de ba ko rôle parce que construction ba ko rôle donc on fait am dem senu engagé ten donc vous fait mon fait am ba fa ngé ko suka suru jurom chantier mun donc am engagé ten pour que ou bulla da rosoro dans la vie ou chamo bi kala ke millionnaire oui après ya dawre bina fu parce que ne mo wore fanane de ne ka vie placée tin tuwa donc moi j'ai ni mona demsen mun de mo fana o de fanane ka drowe o de fana ne content donc avec l'expérience là ne be ke abisa 100 konton on est là abisa 100 à peu près donc c'est ça pourquoi ne pas partager avec mes frères et sœurs maliens donc on l'a beaucoup au faire au